Malikunafoni la jaboko omo fo danti foli mina bi amoka émission mandi sans fait no e Baro Kènè. Baro Kènè émission mi la belendo Malikunafoni fait wala sa ko la donia aka artiste ka villa anuka carrière musicale. O hokmun konnana anga wele sira artiste doma. Atoko e Cheick KARAMBE. Bi amena do Cheick KARAMBE join abe munu ke aka dongli ka style jume musique konnana anabna aka projet bella jelen fo en bi. Ambeka jika Cheick KARAMBE la men. Allah Amba. C'est Nindabla ça. Oh, Nindabla ça. Oui, il y a slogan. Ouais, il y a slogan. Qui présentait encore un amphibia. Bon, merci beaucoup. Ça n'est pas présenté, mais flèle que la belle a dit l'info. Mba foko auniche en flèle là. Donc, toujours un slogan de Nindabla ça. Voilà, on est au de Cheick KARAMBE. Voilà, je suis Dogon, dit. Bon, j'étais danseur, après musicien, batteur, batterie fort. Maintenant, je suis venu dans la chanson. Donc, je suis un artiste complet. Un artiste complet. Voilà, parce que monsieur Dona, monsieur batterie là, monsieur Donglida là. Donc, Bigoni. Voilà. Amena après vous. Cameraman. Ibitla tabali intarabono. Allez ni nef la morom messé. Ameno dobi. Non, Traoré la gatse dona nere. OK, KARAMBE. Oui. Amse kado et nana musique la tu dis que tu es Dogon. On dit pas Dogon fait non. C'est rare de voir des Dogons de chanter. C'est très rare. Ou bien mais c'est rare. Maintenant il sait qu'il y a histoire ni fois un brière vraiment. Bon, nena dongli da tugum na musique yera kono tugumi. Bon, nettoyer mécanicien et anemo. Je faisais la mécanique avant, mais mobili de là, bas de la boue. Bon, dondola, kumba sira de nananta. Oh, mais agli balamba, nga foli be kumba sira yi. Voilà, madame Bay. Madame Bay Jara. Madame Jara. Voilà. Allez de nanan no fe ko abe fe parce que aya me ko monsieur Dona. Ko abe fe ngana ngata donge ngone so mo bora kala mo na faka. Kata donge. Mais ka donge soirée nuna parce que follow ni vacances nous blala. Mo tumina carte di anga so pour que ngata donge ou ka soirée ou la defu ni munu defu so be bagin. Voilà mais kata donge artiste ko fe non akono ko monsieur ka taka na ko ate botele la. Bon antara o chuga de la sigasu. Follow yere artiste no fa kera kuma sira antara sigasu. Bon antara sigasu neni mu yere tuka ngata obe tasuma o la bobi. Ala to nyini mi o mi o masekata. OK. Do ne kele ne tara. Kata saluli ka jwa singa kabini nyoke. Bon sidne tumbe dusu baga yogo tumbe manken tumbe. Olu be nye a ajarobe. Voilà olu be ko sangona afoni nga dongen fe. Donc mbo chugo flemi nga tiala kana ke dongela ide. Donc fo bi ntora dona nana tola kana ke batterie fola fo bi nyera nana foko ibe donga micro ta quoi. Mais amaga problème yi famille na. Bon, akera problème chamay, problème baou yere. Ouais, problème baou. Après tu sais gagner fo. Oui, tiens, mais donc dans la télé dans la famille. Bon, en famille na non. Mo shima batterie fo. Mo shif arrière ga do en famille na ne de do sinon. Ide a fo. Nyen do no club beke dongela nyen cousin club beke da folo la ne de kon na kon tiena. Ouais. OK. Sinon même mon frère, même père, même mère Ali KARAMBE. Ale fana be donné ke bi. Bon bien fana be ka commencer ka concept fana ke. C'est dit ngoni anga famille club beke dongela ça sinon. Non, d'accord. Cheick KARAMBE, ame fait do album ou bien single joli bi bolo sugula. Bon, album mais c'est ka fo album be molo mabla folo parce que nya a déposé droit là. Mais mabla folo. Bon, ni single ou de blabla. OK. Donc au single nous mino be de fara nyonga ko fe. D'accord. Ka ke album ye quoi sinon ma abla folo sinon ngoni a déclaré. Ça dit ni mo mi Cheick KARAMBE ga dongli ta abe droit là de mais mabla folo. OK, d'accord. Donc avec droit là quoi. Am se ka titre do. Bon, un album titré Nindabla ça dit. Nindabla ça. Voilà parce que nya dongli fanada. Ya dongli fanada. Oh. Maintenant Nindabla ça. Et ce qui date de la konya fa mon la ya album titré kai. Pourquoi ce choix? Voilà. Bon, Nindabla ça bon, ninga fani munu be kan la jeni watina. Nindabla ça
Ndemso labani. Parce que j'ai 3 filles. Ah bon? Oui. Ndemso labani tellement me tieni que son drama pour joli ndabla ça. Joli ndabla ça. Abi tieni ka kuju. Donc elle est tellement ndabla ça imbe fo. Anana to aklo la ko donc akuma ere ça dia akuma se ka kuma. Aya dem ni ababla ça. Donc tellement mba font mi yela ma. Donc neret men ndabla ça fo. Donc nana idée soro ka fo tieni de kan dabla. Donc fen chama be jamana ngono bi nana ya kan dabla. Wala nana ni slogan ni dabla ça. Tiens, inspiration partout. Donc, au corps ko ibe yoro environnement fa enfant. Et puis qu'il y a inspiration ni. Non, kana siga. Wallahi, o keleni kamandi ko sobe. Mais ka dongli créer yoro ni keleni do. John a fait kamandi. Ah bon. On kanga grimu. Ni beko. Ouais, ntaro mo chum na voiro ku de ba on a donc an kanga grindo. Donc au kangria en konnana, au kan dumani en konnana, a me fait ika acapella do kai. Freestyle do kai. OK, o te problème. Bon, comme jarabi dongli de kadi bi mo wi. Bon nga sonkura do bo. Ndona si jola kuno. Mais ama ban folo me doni nda awye pour que tugumna voilà et mo na bora mo ka fo Cheick mani soin bo me ay ni ndani plateau kande. OK, donc comme nga bébé nu bega bébé nu kadai donc ye inspiré au dongli na i inspiré yere dika voilà bon akton kadi nye fana minana a dongli joke mina keni astu nyame dini mais ama bla folo na ala sona d'accord mais ba acapella ni ke doni pour que mo ka usiki idée voilà donc ina après là voilà nta singala ntenga bebe singala wane sebe horote neta singala netenga bebe singala wane sebe horote nta singala ntenga bebe singala wane sebe horote neta singala Cheick te bebe singala wane sebe horote nganga degi singai ma nganga kurushi singai ma nganga samara singai ma nganga monturu singai ma nganga bebe ni singai ma allez wane sebe horote ite quoi ala kana dongli shwede ama bofolo ne bera betla ka do studio la sa nin kama donc bebe nte singa aya te singa fem bebe singa iko yani ga dongli nda iko jarabi de kadi mo yi sisa e o do chukudi parce que bi ni be dongli da be jarabi le no me a jarabi te labana fana me bere jarabi bi ni ma jarabi dongli da te lamede nay awo ni be dongli fefe da jila jaw mo sika to ka jarabi dongli da bere jarabi le no bi ni ye jarabi sali bi dongli fla de be lame bi ni jien dongli be jarabi dongli wal ma jugu ya dongli ay non ni ko ne o de be lame jugu be malia be la bi finalement jugu era na dobli ali te muna o be jugu créer ne ko jugu nere be yere ni ka dongo do jone jugu yede mu jugu yede jugu be malia be la ni ye jugu dongli da sa baby snap ala ah non ça c'est vrai ni ye jarabi dongli da bi baby snap ala mais ni ko sa eta misir la mo te snap de to ayo o te la me o kuma na la ka no ya foni zigri da la o foni wajuli kala o la me suno te la me ni go sisa ay ni ko indabla foni ali o dabla ngona na fika ta muso ko kote la suno te la me de ay Cheick dabla ça no fa dabla ça OK Cheick am fait ka do sisa depuis ika carrière damneli kana se bima muni jara ere iye dongli da damne certes geleyo yera la famille konana mais kana se bima muni jara ere yala ari konana bon fem jara ne ari konana ne Cheick me se ka fo bon tout kadini mais tout te ka se ka exprimer ça dit ningo ka exprimer diembe kan la ko don quoi awo bon me se ka fo sababu kera kumba sira yali sinin te nyina ko anga foli bay donc sababu kera ale donc bi diembe la ko don fo kana ken nana ke Mali meilleur danseur en 2005 biennale là OK voilà ndiri comme songolo la me songolo la et puis ala ka hinenga musokoroba la aja fanta nango abana odi ato nya kunsigi jema imboyi sinon mo bi donori voilà sinon ne bebe ndoni kunsigi jema ini voilà donc bi nana
kɛ Mali meilleur danseur ye diɲɛ bɛɛ ko bi Cheick KARAMBE kunsigi jɛmantigi bon hali ni ma nafolo sɔrɔ a la mais n ye tɔgɔ sɔrɔ diɲɛ bɛɛ ye n dɔn hali sini o ye n ka fierté ye en tant que le meilleur danseur du Mali. Félicitations. Félicitations alors. Merci. Il be bara la, il be sebe do. Bara langoloté comme on le dit. Bara langoloté. Oui. Maintenant carrière qu'on a, il n'y sera jumɛn de la. Bon carrière qu'on a. Mais c'est qu'à fɔ nimisara fɛn min na dɔɔni. O ye fo bi. Ma se ka nafaba sɔrɔ n ka baara la dɔ in na ani mo. Okay. Parce que ni n ko ma nafaba sɔrɔ n ye baara kɛ ni Mali dɔnkilidala fɛn fɛn ye k'u lagosi tɛ mais n tun jigi dalen b'a kan don dɔ la n tun bɛ se ka fɛn nafama dɔ sɔrɔ a la mais ma taa extérieur la fo bi n ye mɔgɔ dɔw kalan dɔn na bi olu bɛ Allemagne dɔw bɛ Espagne dɔw bɛ France dɔw bɛ Hollande dɔw ni dɔw yɛrɛ bɛ kuma hali sini mais ne yɛrɛ ye baara parce que olu yɛrɛ ma sɔn k'u yɛrɛ di dɔnkilidalaw ma kosɛbɛ olu taara danse contemporaine fan fɛ ne min ye n yɛrɛ di dɔnkilidalaw ma fo bi ne ma to avion kɔnɔ k'a fɔ ne bɛ taga Europe u nɔfɛ parce que ni yan don an bɛ concertw kɛ mais n'a sera Europe taga ma o bɛ taga n to donc n bɛ se k'a fɔ fo bi ma se ka fɛn dɔ réaliser dɔn in kɔnɔna na o nimisa de bɛ na dɔn na o de y'a to n ye dɔn bila ka taa kɛ batterie fɔlɔ ye bon n tora o fɔli fana na ka san 10 depuis ala ka hinɛ Cheick la kabini Cheick banna n ko n ye dɔn bila n nana don batterie fɔ la bon fo n tun bɛ Nampe ka batterie fɔ j'étais le batteur principal de Nampe Sadio voilà j'ai fait plus de 10 ans avec lui bon hali sini n'a fɔra n tun bɛ moto de sanfɛ k'a lagosi tɛ mais n y'a ye nafa de tɛ nin si la quoi nafa bɛ fɛn min na o ye dɔnkili de da parce que i bɛ dɔn kɛ fɔli dɔnkilidalaw nɔfɛ i tɛ ka nafa sɔrɔ i bɛ fɔli kɛ dɔnkilidalaw nɔfɛ i tɛ ka nafa sɔrɔ i fana bɛ dɔnkili da siɲɛ kelen donc comme dɔnkilida in jinɛya ko tɛ fɛn min de don dɔrɔn kanu ni pratique dɔrɔn de don donc ko comme nafa bɛ sɔrɔ dɔnkilida in de la o de ye n poussé ka dɔnkili da donc n bɛ se k'a fɔ bi kɔni hali ni ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ parce que n bɛ n ka début de la mais au moins n dulonnen tɛ mɔgɔ kɔnɔ n dulonnen bɛ ala la voilà donc n bɛ ala barika da o yɔrɔ la hali bi n bɛ luwanse la mais au moins n bɛ n ka so sara sɔrɔ parce que il faut parce que n'i ye fɔlikɛla ye ou bien dɔnkɛla ka du jɔ a yɛrɛ ye a fɔ ni tubabu musokɔrɔ dɔ a y'o furu dɛ sinon k'a fɔ e bɛ fɔli de la sinon k'e bɛ fɔli de la dɔnkilidala nɔfɛ ou bien e bɛ dɔn de la dɔnkilidala nɔfɛ e ka du jɔ ayi i ye tubabu musokɔrɔ dɔ furu sinon bon hali fɔlikɛla yɛrɛ n bɛ se k'a fɔ fo ni dɔnkilidala minnu bɛ miliyɔn caman sɔrɔ u b'a fɔ u ka jatigiw ma i tɛ ɲɛ n ka fɔlikɛla ma a bɛ luwanse la bon ne kɔni ma bɛn n'a dɔnkilidala ye o kumana ala k'a nɔgɔya mais e bɛ ka nin min fɔ sisan par exemple ni denmisɛnnin dɔw bɛ u bɛ fɛ ka don dɔn ka di dɔw ye parce que bɛɛ n'i ka fɛn de don dɔn ka di dɔw u bɛ fɛ ka don dɔn na n bɛ fɛ ka kɛ Cheick KARAMBE ɲɔgɔn ye Cheick KARAMBE dun bɛ ka nin fɔ tantɔ ne dun bɛ fɛ ka miliyɔn sɔrɔ ni ne donna a bɛ ko bɛ kɛ cogo di bon dɔn tɛna sanga buru Mali la bon n bɛ fɛ ka mun fɔ ni denmisɛnnin minnu k'u bɛ don dɔn na fɛn bɛɛ ye kanu de ye koyi mais mɔgɔ caman donna dɔn na ne yɛrɛ Cheick ne y'o dɔw degi n y'o de fɔ dɔw yɛrɛ bɛ extérieur la bi n ko ne de m'a chance sɔrɔ mais o kɔrɔ tɛ ko dɔnkɛla tɛ kɛ fɛn ye dɛ ne Cheick de m'a chance sɔrɔ parce que n tugura artiste minnu nɔfɛ i b'a sɔrɔ n ka hɔn tun tɛ olu bolo ne ka kɛ fɛn ye a sababu tun tɛ olu bolo sinon dɔnkɛla caman bɛ yen bi Mali kɔnɔ ne dɔgɔnin Ali KARAMBE bi a bɛ ka du jɔ a yɛrɛ halala du mais dɔnkɛla de don oui bi a ye muso furu il vit en Europe o bɛɛ sababu bɔra dɔn de la ne ko ne de parce que Ali KARAMBE fana il a été intelligent parce que n'i y'a ye ko ils ont été intelligents u ma sɔn k'u yɛrɛ di dɔnkilidalaw ma u y'u yɛrɛ di danse professionnelle de ma c'est à dire danse contemporaine o de bɛ mɔgɔ la voyager ka taa n'i ye extérieur ni fɛn ninnu na ne ma sɔn k'o de kɛ ne ye n yɛrɛ to dɔnkilidalaw bolo ne ye n yɛrɛ to tɔgɔ de bolo parce que ne ye tɔgɔ kɔni sɔrɔ voilà ne ye tɔgɔ sɔrɔ mais ma fɛn sɔrɔ bon hali sini o tɔgɔ in de bɛ n kɔ n'o bɛ ka n sɛgɛn parce que hali ni mɔgɔ min kan ka fɛn kɛ n ye a tigi bɛ n ye o b'a fɔ cɛ dɔnkɛladaba in filɛ nin ye donc u b'a bila u kunna fɛn bɛ n kun u tɛ fɛn di yan
alors que même nous fait dona olu fana te ka fendian ali tuma de la pour que nganga so sara tuma de la billahi me ka sebe fi na ka foko me ku clash hotel tuma de la pour que ne to nganga so sara fo ngata juru de ta oui alors que mbeye télé là bon nga mo be télé là ba fo che al dongo da mbi télé là war bi ku ka so me ka bo télé là te ka na fa soro to ko nde be ka kenna fanu be afo karsa be se dona karsa be se kusiki jamatigi be se dona me be ka don fu de ke pour que ne to ka war soro foni ala tuye bon akuma nu mandinye mais foni ala tuye sunguru dia doni be mun ko mo to kan deme ka to ka hali nga so sara unyana bo suno nga baratu ka fo dona ko net me war soro ka fenga nyere tiena ne ma soro malla de donc li dala fenye donga o fa club na donc de la te mum se ka fa Cheick de la gali wa mo ngamina no fe dona ati o donc li dala te mali kono ko ne tara concert kelengali anta beta jamana ne de ba fiena anga mali donc li dala wa foli kala o tawbe donc la takatani ye fo jamana warela o bi sara watan ka bom mali la ibe saani bolo che me ka kuma de fiena de pour que ka la mais pour que nous yere fana ya me ka fa Cheick karambe de afo ne de mali donc la o ka wara bay ne de donc fo ka nya mali sia don beke mo be kan ke ivoirien nye dogono de ala la de ngolo la sogono go matante de la mfa dogono ba dogono mamso dogono mo ke dogono ntara bom mo ke Abidjan drone nye doni drone ke suno nyenga vibe ke ngolo la sogono go matante la mona Arabie Saoudite maga awone wolo la maga ni Arabie Saoudite e mona yeni kaseka don fana nyero boy katla kana ke dongala donc daka ne tume doina Beni daka tonen somo tume kele doina mais dongli dala tey mum se ka fo dongli dala ka dongli dala bati ne ma dongli dala ko fe ne salf ke ta ka tegere klibuge ka fo me ka clash o tede ya famia anga metru do nyaga tegere klibu ne Cheick karambe de aka ne dogoni ali entre la segu ke tay enveloppe dama fo me ka pression anga bo anga ta enveloppe ko na dele kala je fem ba ko no parce que ango ko est grand salf ke ta klibuge oui mais entre dele wa saba de tumba ko no ay faut qu'on anime ça mon ama caché fo donc bon ni salf ke tay wa saba da ma clipu la imagine donc les la to be jolda awma ame mon soro ame ka bo clipu la ame ye dongo do wal clipu la ni ay me ka ni fo bi dom be na kuma doni c'est-à-dire que ka fo ante kan nafa soro donc la ko ni mali kon ni ay bi mali la ni ala je bi ni yere ko ki donc la ali pour que ka muso furu amano o ti ke ma ni ka fo ke na wal dem furu abe baraj me ke don e donc la jome donc la tani ma nyana mai ma washi jome donc la ke ma se parce que ne akili bala ma be ar kon nana ne akili bala mo soro la munu me fa muso furu so mo ko abe baraj me ko donc la ko tout deni donc la donc la bon ko ma se be côté voilà bona fara ke be ni bela e be ka donga pour que ka nafa fana soro e be dongli dala munu ko fe e te ka nafa soro fana na pour que ale ki ka so sara problème ne do amanoko de si vo alo dongo renouveau la ntara renouveau TV la yo de fo télé la ngo anga mali fama ko andeme parce que ibe talent bade ne be malien na oui artiste la mais ni deme bagati la c'est ça évoluer ibe dongli dala ba munu yetan ou deme na di par exemple ne Cheick flene bi ne ni nyona chama talambana don fan fait talambana don lida fan fait mais ali pour que ka clip kelenga bi il faut des millions ne ga samara single clip j'ai mis plus de 2 millions là-dedans wallahi me ka fond ala de samara single j'ai mis plus de 2 millions c'est très bien fait là-dedans bon ni de me bagati la e bo ke chugudi amanoko bon akadanye ka fen chama ke jembe kan ko fo ka ne ko ni ka ala de le muye bi ne Cheick kake na fara ko ngake mali arafati o korote ngake arafati mais arafat tumbe création ne ke dona wati abena donsen kura be jembe tumba do akadine ne fana kana ni donsen kura uye jembe ka donsen kura munu do aka foko mali donsen fana fleni ne kala dilodi voilà o korote mbe faka arafat la digite me fe tala mi be na dona me faka exprimer dongli konna de la bi me fe am sana nga gringiri wal don no fe anga yere fana ka don ka foko ni mali donsen do yi o de nga rêve bi mais faut nga deme sinon ne ma deme solution ta la beto ni ko na tayeta wa na ala deli fana ni misara don nu na tugo na mali dong li dala ko fe nte feka ni misa dong li day fana nati ala kana na ni misa fi ala kana na ni misa voilà
Ça c'est Cheick ni dabla ça. Ni dabla ça. Ah, cri de cœur mais Cheick manade. Oui. Non, Mali ni wati na. Faut tiens fort. Ni wati na 2001 slogan kura de do de. 2021. 2021 slogan kura de do ni dabla. Dabla ça. Ko jugu be ka dabla. Nafigiya ka dabla, hasidiya ka dabla. Hey. Juguya bayin aka dabla. Ya masane ni bani fen nu drogu tabanu nu aka dabla. Ka walde furu ka la do ka so iti ekipala. O ka dabla ça. Dabla. Oh. Kanu jujalani. O ka dabla. Ete fembo ibo dabla walde nyelen kadi warbo mandi ibo dabla ni fenti kunsunguru te ka dabla. Coronavirus fana ka bante ça. O banka. Kile banka. Énergie ka courant te ka banka mo jugu banka. O ka dabla ça. OK, Cheick. Et comment me casser émission kunche la me fait cadeau. Cheick ka projet est jumeau dans les jours à venir. Bon, ne Cheick ka projet est mouillé dans les jours à venir. Faut malien be ka fam ka fo ali bi. Doyen animisa be na de. Ni ngwa animisa be na. Me fait ka Mali dongo ne te fait Mali dongo ka sa. Ah OK. Bi Mali dongo sara. Beni doyen Mali la ivoire on be na. Ube ani jamana wara mo ulu de chale be Mali la bi. Ube donge boîte la ali pour que bita boîte yere la ba fo DJ ma. Bon son kala ha me fa ka donge. Ou yere de bu yere proposer parce que nous mo ke otunu ka so sara soro. Nous mo ko tena dumuni ke sini. Donc ils ont besoin que pour ou yere proposer boîte ou de là. Ka donke pour que tu na mo munu fana sigilen be boisson miuna. U ka wuli ka kemɛ fila kɛmɛ naani waa kelen on du mo bo de kɛ u ka so sara ni dansɔngɔ ye. Ne be fɛ o de ka dabila jamana in kɔnɔ. Bi u be dɔnkɛlaw wele de kana dɔnkɛ balani fɔ yɔrɔw dɔrɔn de la. Ne be fɛ o de ka dabila jamana in kɔnɔ. Ne be fɛ bi Mali dɔnkilidalaw k'a dɔn ne yɛrɛ b'a la bi parce que bi fana kɛra dɔnkilidala ye. An k'a dɔn k'a fɔ bi dɔnkilida n'i kɛra dɔnkilidala ye i tɛ taa fɔlikɛla kɔ i tɛ taa dɔnkɛlaw kɔ. Donc an ka valeur dɔɔni don an ka culture la dɔnkilida dɔrɔn tɛ Mali culture ye. Dɔn b'a la fɔli b'a la dessinkɛlaw bɛ yen peinturekɛlaw bɛ yen. Art ka ca quoi. An kana Mali art kɛ dɔnkilida dɔrɔn ye ni ɲɛ dɔnkilidala ye ne de ye vedette ye ne de ye nin ye non bɛɛ ye vedette ye quoi. Donc hali n bɛ dɔnkilida min na bi ni ne Cheick kɔni ye hɛrɛ sɔrɔ dɔnkilida in na hali ni n bɛ salle de danse de dayɛlɛ non fo dɔn kɔni dɔn in bɛ ne joli de la bon joli yɛrɛ ta a bɛ n kolo de la fo ni ye n kolo kari-kari awɔ hali ne san 100 ni ye sɔn k'a la n bɛ dɔn kɛ walayi n bɛ dɔn kɛ bi n'i ye caman ɲininka o fɛ kunsigi jamatigi in dɛsɛra ma dɛsɛ dɛ n ka kalan bɛ nin hali fo kunu ye parce que n bɛ répétition kɛ don o don n bɛ baara la don o don jamana wɛrɛ mɔgɔw bɛ na ivoirɛnw bɛ na jamana wɛrɛ mɔgɔw mana na Mali la n'u ye ne Cheick ye Mali la u b'u mada parce que ne de bɛ se dɔn genre bɛɛ la ni ivoirɛn dɔn don n bɛ s'u ta in na ni jɛmɛ dɔn in de don a diplôme de bɛ n bolo ni danse contemporaine don n bɛ s'o la ni battle don bɛrɛngi n bɛ s'o la hali ni ko zugu ayi ka zugu ɲuman dɔn ne bɛ zugu dɔn awɔ fo k'i b'a dɔn ko n y'a dɔn n bɛ se n y'a pratique de kɛ dɔn bɛ n kolo de la donc n ka projet hali sini jamana wɛrɛ mɔgɔw de kɛlen bɛ ka na salle de danse dayɛlɛ Mali kɔnɔ yan an bɛ ka tila ka taa an yɛrɛ ka dɔnsen di u ma u bɛ ka tila ka an dege o la k'a yɛlɛma dɔɔni k'a kɛ contemporain ka tila k'a la voyager a ka di ne ye ka an ka Mali dɔn k'a la développer diɲɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko Mali fana dɔnkɛla warabaw bɛ yen minnu bɛ se ka bi ala an ka jɛmɛdɔn lajɛ kɛ mɔgɔ t'a lajɛ a tɛ jatera fɔlɔ jɛmɛdɔn de tun bɛ tourner diɲɛ fan bɛɛ bi Mali jɛmɛdɔn tɛ taa yɔrɔ si jɛmɛdɔnnaw bɛ yan Mali la bi ala cɛ hali sotarama passé tɛ dɔw bolo ka taa répétition na o de kan ka dabila jamana in kɔnɔ il faut que Mali an ka ɲɛmɔgɔw k'u hakili to art bɛɛ la k'o kana bila dɔnkilida ye dɔrɔn ni traducteur la ni dɔnkilidala tɛ dɔnkɛla traducteur la i tɛ wele yɛrɛ hali i tɛ don a da fɛ fo c'est à dire fo olu ka dabila voilà dɔn fana ye métier dɔ de ye o art de don art de don n'a fɔra sisan ko dɔnkɛlaw bɛ wari dɔ sɔrɔ traducteur la dɔnkɛla bɛ caya Mali kɔnɔ koyi dɔnkɛla bɛ caya bi i b'a ye dɔnkɛlaw bɛ yen bi walayi hali u somɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ non kalo la e bɛ kɔni bɛ droit ta ou bien e bɛ wari dɔ sɔrɔ Mali gouvernement na o de kama voilà u b'a to o don ka dɔn kɛ mais ni e b'a dɔn e den bɛ dɔn dɔrɔn na mɔgɔlankolon la balani fɔ yɔrɔw dɔrɔn na a tɛ ka nafa sɔrɔ a bɛ taa dɔn kɛ ka na a bɛ taa dɔn kɛ ka na a tɛ se ka hali 2000 di a fa ma ou bien a ba ma bawo u b'a fɔ ko den tɛ dɔn kɛ u b'a fɔ ko c'est vrai awɔ u tɛ se ka t'u ka dɔn mais n'u b'a dɔn k'a fɔ u denw bɛ sara ta kalo la dɔn na ko dɔn donnen don ba la ayi non i bɛna ye sisan i yɛrɛ bɛ dɔnkɛlaw ye a bɛ bonya hakili ma i b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ yen ne n'ale cɛ bɛ dɔn k'u kunkolo kan a talent ne b'a dɔn a dɔnkɛlaw bɛ Mali kɔnɔ concours de danse organiser kuma bɛɛ a ka se hali yan Mali concours de danse sisan u b'a organiser u b'a fɔ sisan 1 million a bɛ taa se finalement waati min na a bɛ kɛ 500 000 ye
wa o yɛrɛ ka fisa dɔw yɛrɛ a bɛ taa se final ma u b'a fɔ k'a ma bɔ u b'a fɔ ko corona donna ko la a reportera fo ka taa diɲɛ wuli final tɛ kɛ o y'a sɔrɔ aw ye wari investi aw ka finiw na a ye passew bɔ a ye concours kɛ k'aw yɛrɛ faga dɔn na ne ye concours ye u ye concours fɔ an ye mɔgɔw bila ka taa ne yɛrɛ ye créativité kɛ ka wariw don a la n ko n'i kɛra premier o la i b'a wariw bɔ mais a concours ma laban donc hali minnu bɛ concours c'est-à-dire u bɛ ka dɔn Mali dɔn yɛrɛ de kɛra ala k'a to an ka faamaw k'u kɔfilɛ an ka Mali dɔn an ka Mali art la amina yarabi hali n'u m'u kɔfilɛ ne kɔni bɛ kɛlɛ in kɛ awɔ f'a ka dabila tant que n'a ma dabila ne se t'a dabila awɔ f'a ka dabila de n'o tɛ ne t'a dabila donc i bɛ concours de danse yɛrɛ b'u a initiative ta k'a kɛ i yɛrɛ ye mɔgɔ bɛ na mɔgɔ bɛ sɔrɔ voilà aussi de tɛ taa wari ɲini kɔ sisan ni ne ko n bɛ concours de danse organiser ministère de la culture la o k'a sɔrɔ o ye sira yɛrɛ d'i ma i ka don ye fɔlɔ kɛ n'i taara don sa ko dɔnko kuma de dɔn ma dɔ wɛrɛ fɔ dɛ dɔn mais bɛɛ b'a dɔn art kɔnɔna na mɔgɔ caman ye dɔn concours organiser Mali in kɔnɔ ne b'a dɔn n bɛ ka kuma de f'i ɲɛna a ma laban n'i y'a ye n bɛ ka f'i ɲɛna a ma laban parce que dɔn de don o ta ni sɛbɛ ye mɔgɔ kelen min yɛrɛ ka dɔnko yɛrɛ bɛ ka taa ni sɛbɛ ye dɔɔni Mali la concours la o ye Segu Keyita de ye awɔ parce que ale filɛ nin ye faamaw y'a dɛmɛ faamaw m'a dɛmɛ ale ko dɔn kanu b'ale la di a b'a yɛrɛ kunna wari bɔ parce que a kɛra ne yɛrɛ ɲɛna parce que ne tun bɛ baara la a fɛ j'étais son adjoint faso dɔn waati ne de na ale tun bɛ dɔnkɛlaw encadrer a tun bɛ wari bɔ a yɛrɛ de kun ka dɔnkɛla bɛɛ fɛn fɛn bɛ na dɔn kɛ a b'u sara fɛn fɛn bɛ concours in na ale de b'u sara hali ni i perdira c'est-à-dire que ni éliminé la a bɛ tila k'i sara hali candidat minnu ye concours in kɛ u fɛn fɛn mun kɛra premier o mun kɛra dernier o a ye Jakarta kura san bɛɛ ye a ye 50 di fɛn fɛn perdira ka tila ka miliyɔn 1 di mun kɛra premier ye ma oui ka sɔrɔ gouvernement tɛ k'a dɛmɛ sponsors tɛ k'a dɛmɛ a yɛrɛ kunna wari la ni Segu Keyita tɛ bɔ o wari ne b'o bɔ min i b'a sɔrɔ ne b'o bɔ min ne m'o sɔrɔ dɔn na m'a sɔrɔ fɔli la n bɛna wari bɔ min a bɛ sɔrɔ n b'a suɲɛ ayi a bɛ sɔrɔ kana tigɛ voilà non n y'o de fɔ fo ni n y'o de sɔrɔ ni n ye mɔgɔ sɔrɔ sa mun k'a fɔ Cheick an y'a ye émission in na i ye nin fɔ bon vraiment an bɛ fɛ k'i dɛmɛ ka financer i ye i ye idée minnu fɔ i k'u kɛ tu vas voir tout de suite n b'a kɛ tellement que a bɛna développer fo mɔgɔw b'u sigi télé kɔrɔ ka to ka Mali dɔnw lajɛ ka to ka kule parce que a idéw bɛ na a talent bɛ na n bɛ se ka taa bɛɛ superviser n bɛ se ka taa région na ka dɔnkɛlabaw sélectionner ka na u bila Mali dɔn na diyagoya tɛ Mali dɔn diyagoya tɛ jɛmɛdɔn ye diɲɛ développera an bɛ se k'an ka jɛmɛdɔnw ta c'est-à-dire ka rythme fɔlikɛlaw ta ka rythme dɔw kɛ rythme c'est dansant diɲɛ bɛɛ bɛ se k'a dɔn a filɛ an ka mini cassette tun bɛ dɔn Idriss ye mini cassette da hali n'a sɔrɔ misigi ye coupé décalé genre de mais malien kɔni a bɔra Mali kɔni de la a tun bɛ fɔ malien ka dɔnse kura ko mini cassette diɲɛ bɛɛ tun bɛ k'a dɔn ala tun bɛ dɔn boîte kɔnɔ a tun bɛ dɔn diɲɛ bɛɛ on peut faire ce genre de création ne ye n ka samara sengelen in da mun na n ye samara sengelen da ka n sengelen kɔrɔta parce que comme malien tɛ se dɔn na mais n'i y'i ka samara sengelen kɔni bɔ k'i sengelen panpan kɔni i bɛ se k'o kɔni kɛ donc i na se o la ni malien bɛɛ samara sengelen dɔ bi Côte Ivoiriens b'a dɔn Burkinabéw b'a dɔn Sénégalais b'a dɔn mais n'i ye wolofɔ sɔn k'a la sisan malien bɛ se ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye n'i ye Nigériens ka dɔnsen k'a la sisan non mɔgɔ tɛ se ni malien ye o la n'i ye coupé décalé k'a la mɔgɔ tɛ se ni malien ye mais malien musique dɔ k'a la u tɛ wuli yɛrɛ hali boîte la u tɛ wuli cogo di ka wuli an bɛ wuli dɛ u tɛ wuli ka dɔn kɛ fo ni ye Sidiki Jabate ou bien Keji ninnu olu minnu ye dɔnkilidalabaw ye n'i kɔni y'u k'a la parce que hali olu yɛrɛ ka sɔnw ye Nigérien dɔn de b'o la u bɛ wuli sinon n'a sɔrɔ Sidiki Jabate tu en tant que Sidiki Jabate aujourd'hui c'est n t'a dɔn ko cogo min na Mali miroir de don une icône de la musique malienne ne b'a fɔ n bɛ se k'a fɔ Sidiki ye n den parce que n'a fa ye baara kɛ n bɛ se k'a fɔ fana il fait la fierté du Mali aujourd'hui Mali miroir de don Sidiki bɛ dɔnkili minnu da ni Sidiki ye an dɔw parce que a b'a dɔn Cheick KARAMBE balolen don vraiment Cheick a ka di n ye i ka na n ka nin dɔnkili i kana pas dɔ créer pour que n bɛna dɔn in ni pas in de bɔ diɲɛ bɛɛ b'a dɔn parce que diɲɛ bɛɛ bɛ Sidiki Jabate dɔn diɲɛ bɛɛ b'a dɔn Sidiki Jabate il est très très fort a bɛ se dɔnkilida la a bɛ se korafɔ la a bɛ se arrangement na Sidiki mana na sisan ka son dɔ bɔ sisan a k'a fɔ bon Cheick comme e ye chorégraphe ba dɔ ye a ka di n ye i ka dɔnkɛlaw ta i ka chorégraphie tɛ dɛ dɔnsen dɔ créer hali ne yɛrɛ Sidiki bɛ se ka mun dɔn diɲɛ bɛɛ bɛ se ka mun dɔn a k'a clip kɛ sa k'a bila diɲɛ bɛɛ b'a dɔn
bɛɛ b'a fɔ ko nin ye Sidi ka dɔnsen kura ye nin ye Mali dɔnsen kura ye bɛɛ b'a dɔn mais u t'o kɛ u bɛ dɔnkili da dɔrɔn u b'a bila u bɛ clip kɛ dɔrɔn k'u yɛrɛ bɔ u yɛrɛ cɛ ka ɲi a banna Umu Sangare ni Sidiki Jabate kɔrɔfɔli tɛ dɛ u ye dɔnkili min da sisan gwɛn n'an ye pas dɔ créer gwɛn na sisan k'a bila i b'a dɔn ko hali sini u bɛ gwɛn dɔn u b'a pas kɛ wa mais u bɛ dɔnkili créer u b'a bila u tɛ pas créer pas ti créer bon ni pas ma créer bɛɛ bɛ taa gwɛn gɛrɛ bɛɛ bɛ taa sabu de dɔn parce que u bɛ se o de la u bɛ Nigériens b'o pas créer an b'o dɔn an bɛ se o de la ou bien bɛ ka mun fɔ tiɲɛ tɛ de tiɲɛ don mais an yɛrɛ tɛ pas créer bon u b'a dɔn k'a fɔ an dɔw bɛ en tant que des grands chorégraphes du Mali donc an ka Mali dɔnkilidalaw b'a dɔn an bɛ an balolen an ma sa an bɛ Mali kɔnɔ u t'a ɲini u t'a fɔ a ye pas dɔ créer mais aw fana kan k'u ɲini non n'a kɛra tan non n bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna bi wuli ka taa fanu tulo bɛ na wuli ka taa dɔnkilidala dɔ nɔfɛ bi ko i mago b'a la u bɛ sunɔgɔ fo 18h 19h o tɛ wuli o y'aw artiste kunda ye kunna voilà bon 18h 19h e bɛ wuli k'e bɛ taa i ɲɔgɔnna dɔnkilidala dɔ nɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ ara min bɛ yen mɔgɔ min bɛ fɛ k'a ye o bɛ mɔgɔ 50 bɔ e bɛ t'i sigi ko i b'o ara bɛɛ kun na a b'a fɔ k'a bɛ répétition de kɛ ka n bɛ ka kuma de f'i ɲɛna i tɛ se k'o kɔnɔ o ye kelen ye bi ni mun ye tɔgɔ sɔrɔ dɔrɔn o b'i yɛrɛ kɛ roi ye o yeli ma nɔgɔ o sɔrɔli ma nɔgɔ i bɛ vocal bila i dɔnkili ne yɛrɛ ye ça c'est notre identité ne yɛrɛ ye dɔnkilidala ye i bɛ vocal bila i dɔnkilidala ɲɔgɔn dɔw kun wallahi bilahi u t'a lajɛ kuma tɛ k'a lamɛn u b'a fɔ ko occupé len don voilà u b'a fɔ k'olu bɛ message min sɔrɔ ça vaut des millions donc par jour donc olu tɛ se k'a bɛɛ lamɛn donc e bɛ kalo kɛ ta o b'a sɔrɔ e ye message ci ale ma kalo 1 kalo 2 kalo 3 i b'i timinandiya ko a yɛrɛ a des fois a bɛ tila ka numéro yɛrɛ falen ou bien ka téléphone falen e ka vocal tɛ lamɛn i b'i timinandiya bon n'a fɔra ko e artiste ye ka wuli k'i bɛ taa artiste ɲɔgɔn nɔfɛ ka t'i rabaisser jamana a bɛ bɛn i ma non a tɛ bɛn i ma mais ne ye dɔnkilidala ye bi ne Cheick ye dɔnkilidala ye dɛ mais ni ne mako bɛ ne ka samara sɛngɛrɛ clip lajɛ ne ye dɔnkilidala fɛn fɛn Mali kɔnɔ n y'a bɛɛ wele k'a bɛɛ wele ka wuli ka déplacer ka t'u fɛ yen bon n ye dɔnkili kura dɔ bɔ n bɛ fɛ ka dɔnsen kura dɔ créer n bɛ fɛ aw kana an ka clip kɛ ne de taar'u fan fɛ o bien vrai que dɔnkɛlaw don mais ne de mako b'u la ne de kan ka wuli k'u sɛgɛrɛ ka taa u nɔfɛ ka répéter n'u ye n b'u ka transport d'u ma n b'u ka jisɔngɔ d'u ma pour que k'u encourager pour que n ka clip ka kɛ cogo min dɔnkɛlaw don comme ne mais dɔnkɛla tɛ yen mun bɛ se ka fɔ a nana Cheick ka samara sɛngɛlen na ko maa sara parce que hali ni fitinin de don parce que a cas kɛra i la voilà hali ni fitinin de don n b'a dɔn u bɛ balo la o de la ok mais n'a fɔra ko an ka Mali dɔnkilidalaw b'u clip kɛ i b'i sigi i tɛ foyi ɲuman ye clip la u yɛrɛ b'u ka samara ɲumanw de bɔ u bɛ duloki ɲumanw de bɔ chaîne ɲumanw de bɔ b'u ka mobili dagɛlɛnw de bɔra clip ma dabɔ o kama clip dabɔra de clip kɔrɔ ye mun ye ne de ye dɔnkilidala ye ne ka dɔnsen filɛ clip c'est ce qui veut dire Michael Jackson filɛ n'a ye bɛ clip fɛn fɛn kɛ a yɛrɛ bɛ dɔn de kɛ a bɛ scénario de kɛ a bɛ filmw de tourner a ka clip kɔnɔ mais a b'a ka dɔnsenw créer hali fatɔ bi o bɛ se ka Michael ka dɔnsenw kɛ parce que a bɛ dɔnsen de créer mais an ka Mali dɔnkilidalaw bɛ dɔn clip kɛ ka tila ka Nigériens ka dɔnsen de kɛ u ka dɔnkili kɔrɔ donc e bɛ fɛ Cheick KARAMBE bɛ fɛ o de ka dabila o de ka dabila n'i ye dɔnkili da dɔnsen dɔ créer a la Arafat tun filɛ nin mun ye o bɛ dɔ fara dɔnkilidala yɛrɛ ka sanga kan parce que a bɛ fɔ karisa ka dɔnsen de filɛ nin d'accord a filɛ Safi Jabate ye wadada da wadada in diyara koyi mais dɔnsen ma créer a la ni dɔnsen dɔ tɛ créer a ko wadada diɲɛ bɛɛ tun bɛ wadada dɔn donc fo olu ko ninnu de ka dabila Mali kɔnɔ n'i ye dɔnkili duman dɔ da ko ça fait danser dɔnsen dɔ créer a la n'i ma se KARAMBE ɲini denmisɛnnin bila dɔn na ni denmisɛnninw ye dɔn kɛ ni denmisɛnnin min ka pan ɲɛna ni bɛɛ bɛ se k'a kɛ a ta i k'a k'i ka dɔnsen ye ok d'accord Cheick KARAMBE sisan an bɛna na question min na o ye i ye dɔnkili dɔ bɔ n'o ye Elhaji Mahamud Diko nana i ye dɔnkili dɔ bɔ a la oui n ye dɔnkili dɔ bɔ a la awɔ e ye dɔnkili in bɔ hukumu jumɛn kɔnɔna na ou bien i bɛ se k'i da don o la ka dɔ ɲɛfɔ an ye bon ni n donna mɔgɔ min gasi la o ka yafa n ma parce que ne ka Diko fasa dali ne ma Diko fasa da foyi kama n y'a da parce que n fa de don d'accord anw ka du ni Diko ka so gunnen de bɛ ɲɔgɔn na Balabu kabini an fitinin an ka du kungo o kungo ni Diko da donna a la dɔrɔn o y'a ko bannen anw Balabugu ka jeunes Balabugukaw tulo bɛ na ni mun ye sɔsɔli kɛ diinɛ ko la ni mun m'a faamuya n'an sera Diko fɛ yen dɔrɔn sɔsɔli bɛ ban donc o de la n ko karamɔgɔ Diko ne m'a fɔ limamu dɛ imamu don mais karamɔgɔ fana de don parce que a ye diinɛ kalan de k'a ɲini k'a dɔn k'a ban ka na mɔgɔw laseli misiri la bon ne m'a fasa da dɔwɛrɛ kama an fa de don a ye ko min kɛ faso kɔnɔ
kabini bi côté a bɛ fasodenw ka kɛlɛ de la a bɛ maliyɛnw ka kɛlɛ de la a bɛ ko la fasodenw bɛ se ka lafiya cogo min na a b'o kɛlɛ de la a bɛ diinɛ kɛlɛ de la a bɛ tiɲɛ kɛlɛ de la o de y'a to ne fana ko karamɔgɔ caman fasa dara wajulikɛla caman fasa dara limamu caman fasa dara bon ne tɛ se ka diko sara a ye fɛn min kɛ anw ye depuis anw denmisɛnnin ma fɔ bi bon ne bɛ se ka sara kɛ mun ye comme n bɛ dɔnkili de da n b'a fasa da wa n y'a fasa da don min fana ne ye diko fasa idée ta bi sini ka don studio la wallahi ala awɔ ma k'a fɔ ko ka n y'a travailler ka kalo kelen kɛ ka musique travailler tɛ dɛ ni n terikɛw de sora sɔsɔli la gɛrɛn na ten dɔrɔn ko sini ne bɛ diko fasa da ka wuli ka taa studio la o dugusajɛ ka taa fasa da donc n ye fasa da n tilalen sisan n ɲinɛna a fa n'a ba tɔgɔ kɔ n tilala n ko arrangeur ma a ka son to yen n bɛ taga balabugu ka na n taara a ka so balabugu ka taa a fa n'a ba tɔgɔ ta ka tila ka segin ka taa studio la tuguni ka taa fasa in tɔ da o dugusajɛ son bɔra awɔ su n'a dugusajɛ cɛ n ye diko fasa da k'a ban ma répéter ma son dilan ne tɛ dɔnkili sɛbɛn parce que ma kalan donc ma kalan o de kama n ka fan caman mana écrit ci ma n b'a fɔ i k'a kɛ vocal ye parce que ma kalan donc n nana a fasa da n taara n ye son k'a la du kɔnɔ ye n taara ni n ka bumɛrini ye a denw a ka attaché bɛɛ y'a lamɛn u y'a fɔ a ye ko n y'a fasa da n yɛrɛ taara n y'a fɔ a ye n y'a fasa da a ye dugawu kɛ n ye ko ala ka barika don a la wa barika donna a la parce que bi diko fasa n'i taara YouTube kan ça fait 26 000 vues depuis ala ka n da n ka dɔnkilimanw sɔrɔ donc o acapella ta yen an ka se ka émission in kuncɛ voilà donc a tun ka di n ye fana ka diko fasa in k'a clip kɛ mais dɛmɛbaga voilà ma clip de k'a la dɛmɛbaga tɛ ko de bɛ na clip dɛmɛbaga bɛ sɔrɔ donc ni diko ka di mɔgɔ minnu ye ni mun bɛ se ka Cheick KARAMBE dɛmɛ k'a clip kɛ ayiwa a bɛ diya n ye voilà donc n bɛna diko fasa da anana karamɔgɔ diko nana anana karamɔgɔ diko nana anana kuna woloden nana anana tiɲɛ fɔla in nana anana silamɛkɛ in nana anana mamutu diko nana inshallahu n'ala sɔnna ma Mali bɛ taa ɲɛ bɛɛ k'a fɔ amina inshallahu faso bɛ taa ɲɛ n'ala sɔnna ma bɛɛ k'a fɔ amina anana Mahamudu diko nana. Merci beaucoup an ka foli bɛ karamɔgɔ ye. Ok, Cheick KARAMBE, comme on sera en émission kuncayɔrɔ la, i bɛ se k'i ka folikanw n'i ka ladilikanw di walasa an ka se ka émission in clôturer. Oui. Bon, ne ka folikan ye mun ye, n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo bi. Bɛɛ lajɛlen b'a mɛn. Parce que bi maliyɛnw bɛ ka Cheick ka baara diya ye. N'i y'a ye ne taara hali ni émission in na. O kɔrɔ ye n ka baara ka di maliyɛnw ye de. Kojugu. Donc n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo o la. U bɛɛ lajɛlen b'a mɛn. Bi maliyɛn fɛn fɛn bɛ Faransi, mun bɛ Abidjan, mun bɛ Mali la, mun bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ, minnu bɛ k'an suit bi, n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye, aw ni ce, aw ni baraji. Don o don fan dɔ b'a ne wele ou bien bɛ vocal ci ma n ka WhatsApp kan parce que n ye numéro di Renouveau TV la, n bɛ tila ka numéro di yan fana. Donc bɛɛ bɛ k'an wele bi, Cheick KARAMBE i ka baara ka d'an ye, i ka dɔn ka d'an ye, i ka nin da bila sa de ka di n ye, o tuma na sa a ye nin da bila sa. Voilà, bon, n ka numéro n bɛ segin a kan toujours, n ka WhatsApp numéro o ye 66 10 88 52. Bon, n ka wari bila yɔrɔ numéro o ye 76 10 88 52. C'est-à-dire n ka numéro fila bɛɛ ye kelen, mais 6 ni 7 dɔrɔn de ye. Voilà, donc n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo, n bɛ Mali artiste bɛɛ lajɛlen fana fo minnu bɛ ka Mali art lataa ɲɛ. Donc a ye nin dabila sa. Ok, an balima Malikunafoni lajɛbagaw, an bɔra ka Cheick KARAMBE de lamɛn, a bɔra k'a ka projet fɔ an ye, a n'a ka gɛlɛyaw. An bɛ dugawu kɛ Cheick ye, Ala ka se ka dɛmɛbaga ɲumanw bɔ a la, a ka se k'a ka projet bɛɛ lajɛlen réaliser. An b'a fɔ ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.